إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عباد الله اتقوا الله تعالى فإن تقوى الله هي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان جبريل يلقاه في رمضان في كل ليلة فيدرسه القرآن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل كان أجود الناس بالخير من الريح المرسلة. أمبي على تنو أمبد منيني أمبا يفدلي أمبي أنيني على فيكان كشي كبوان يركون تورو منان كبارا جغو نيالا يجوم من كندا مغوتي سورو من بو فيلي نيالا يجوم من فنا فيلي مغوتي سورو من بو كندا. ambe sariya masite minni batoci ala makaka ni ala kelempewte jojogonte ala la ambe sariya muhammad ala ka jondo ala ka cirendo kisini nema baka ana ka sebo ana ka dunke wala ku kisi min kacha kusobe no tamina kabwe hada madwa yesiralanye ala yesiranya dambela akado kolanya siranya wode alaka wosha kanye folo mugunye ani laba mugu alako qur'ana kono akonne alaye wosha kanke muguye kitabu dira munuma awnye ani awyere akasira alanye alaye siraya jumaye alaye nyamirani ninye kake alaye patanya kabo minna katoy alaka jow hadisa nana kabu abdullah ibn abbas bolo ako ciden tunkera ale de fonan sire katema mo beka aka fonan sire ya fana atumbe walagata kajidi sungalo kono wakati ni nami jibril be nyogon kumbe nyogonya jibril sungalo la suwosu jibrila tumbe na cide mani cide ube qur'ana kala wakati minni cide ni jibrila be nyogon kumbe nyogonya aka fonan siriya a cilendo kateme finye cilenka abe fonan siriya minke aka fonan siriya tun katele kateme finye cilenka ne hadisa be bukhari kono وقال صلى الله عليه وسلم من فطر سائما فله مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر السائم شيئا. ciden ko konni moy mi sumbaga ni kera sababu we ka sumbaga ka suntigaye ka suntige dama sabul salabun tami ko ni dumuni dama suntige wakati aye dumuni ke kafa ciden ko ni kera sababu ka mogo ka suntige ko tigi be baraji sura ka sunna ko nyuguna be di e fanama ka soro min yere sunna la to fenna ga shale ka baraji la de aka baraji da falen ba bolo ala ba baraji nyuguna di e ma e min kera sababu ye ka suntige bal mun salafu salu do tunkera suntige wakati ukaddu kono ube mugo de wele unu kaddu munke nyugon fe ka suntige nyugon fe numa mugo soro ukaddu kono ini min be dumuni ke nyugon fe ka suntige ke nyugon fe ubu ka dumuni takana misiri la
puru kam mo soro inu min be dumuni ka nyogon fe puru cida nya nin fasamanta min fo ibn qayyim tumama ye ciden ka kanda sira fo sungalola ako sungalola ko ciden tumbe baton noniya chamande ke qur'ana kalawum bala sallu bala zikru bala numa yaw bala fonan sira yo sadaqati bo ciden tumba caya sungalo kono ko sobe on balmo ni sungalo min fulaninya ka sadaqati bo caya ka hinna fantawma ka haju tigu deme ka haju la anafaka bu ko sobe de sadaqati bo fonan siriya anafaka cade minha anna sadaqatan dalilul iman sadaqati bo anafa do yemunye sadaqati bo fule ta man shiro ka hada maden kalliman ya yiranna qala sallallahu alaihi wasallam as-sadaqatu burhan ciren ko sadaqati bo ye dalila de ta man shiro na ba yiranna ko karsai mu'mini imam an-nawawi tumam ya yenni hadisa sarahu akoni hadisa ya yiranna mugom min ka sadaqati bo kacha ko ta man shiro ko mu'mini do ko paske niya ya ye sadaqati bo ala yallahidu min fo ala yasaram min fo sadaqati bola adara odela wodi ato ye sadaqati bo me munafiqi min dalente ala kallahidu kawna sadaqati bo ka gele oma wote sadaqati bo donc ni ye sadaqati bo kan nafa doye ta man shedo ka hada maden kalliman ya yiranna ومنها أنها تداول الأمراض القلب والبدن sadaqati bo nafa do munye nyinye farikolo banaw ani dusukun banaw sadaqati bo be ke sababu ye ku furake qala sallallahu alaihi wasallam dawu mardakum bi sadaqati ciden ko ya ka banaw furake ni sadaqati boye Sheikh Albani ni hadith Allah sahab sadaqati bo be ke sababu ye ka hada maden dusukun banamun bi dusukun kono ku furake sadaqati bo be ke sababu ka farikolo banaw furake ni nye sadaqati bo kan nafa doye wa minha annaha tudafi'u al-a'da abe sadaqati bo kan nafa wala sadaqati bo be ke sababu ka jugu de ge ka doyini juka jugu ce qala yahya alayhi salam a'murukum bi sadaqati fa inna misla dhalika kamasal rajulin asarahu al-adu فواسقوا يده إلى عنقه فقال أفديه بقليل والكثير ففدى نفسه منهم رواه الترمذي وصححه الشيخ الألباني سرغتي بوب دويني جوجوچه ودلا يمونye yahya alaka chide akwa kamuguma mbawunya maria aye sadaqati bo akwa sadaqati bo misaliya akwa abekomi mugumi jugu yamina uyamina ka bolo shiri akankoro faqaddamuhu liyadribu unuqahu tumamu ya bolo na kansiri yogolma uya asamakana kuba akangoshi kuba faqa awa akuma ayentoye nkinni kumbabo nafulu bembula pitnina achama ndinyere kumbabo na ayentoye aya ayere kumbabo kan nafulu bo ka yere kumbabo ka bo jugu boro donc ni sababu la sadaqati bo beke sababu ka hadama den kisi jugu toroma ni hadisa do turmiji kono ni nye Sheikh Albani ako akakene wa minha tasdiquka biwadi Allah la biwadi shaytan sadaqati bo abeke sababu ka hadama den ladda alaka Allahidu kauna me ati ladda shaytane ka Allahidu kauna ashaytan ya'idukum al-faqran wa ya'murukum bil fahsai wallahu ya'idukum al-maghfiratan minhu wa fadla wallahu washi'un alim alako shaytane aw bawu Allahidu nyunyade ko ni sadaqati bo ibeke fantanye abawu nyamrani ko jugo minye baqilu yayi ni ala bawullahi du nyunya ni ala ka junubu ya fade ani ka fasamantia ala ka yuru ala yuru ka doni yuru walende do ala ka fasamantia yuru walende do mugo min be sadaqati bo o bayira ko dara ala ka allah du kanna
mais setane lahidu kam min fo iye ima dakola parce que ale bi lahidu ñogoñani fantanya de ni ya ale soso iye sadakati bo i dara ala ka lahidu kanna setane ka lahidu ka iyo soso sadakati bo yo o sababu ومنها أنك تستدل بها يوم القيامة حتى يفصل بين العباد سرعة قولنا فدو يومني يوم القيامة دو هذا مدين دو يكا صدقة السماء دو كورو فوقتا على كيرو تيجي مغوني نغونجي يالو قيامة سامبا بيدورو مغو باك جولي لا تلبك جري هذا مدون بوش من صدقة بولا يبيكا صدقة السماء دو كورو فوقتا كيرو تيجي ودي الله يموني قال صلى الله عليه وسلم كل أمري في جل صدقته حتى يفصل بين الناس أو قال حتى يحكم بين الناس كيدن كو هذا مدين كلين كلي كوي بيكا صدقة السماء دي كورو قيامة كنكا فو على كتكيرو تيجي مغوني نيقونش وقال صلى الله عليه وسلم سبعة يجلهم الله في جله يوم لا جل إلا جله وذكر منه رجل تصدق بصدقة فاغفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه كيد صلى الله عليه وسلم كتغني أقوم مغولون فلا بي كو ألا بي أدو وكسوما كرو قياما دو دومي نسومتي ني ألا يريكا سومتي مغولون فلا كيد نيافو أكونو كو أني تي مني صدقة بني كنين ka dogo hari numan bolo ma bwa kala makinin bolo ya mimbo donc no nyaayira ko sadaqati bola sadaqati bobbe ke sababu yawmal qiyamah katile eti oye ibe do ka sadaqati suma koro fo kata kiru tige wa minha bi sadaqati bola annaha tutahhiruka min zunubi min al-junubi abe sadaqati boka na fawla sadaqati bobbe hada maden sanaya ka bo junubo dela قال تعالى خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها ألاكو قرآن كنو أكو تشيدما أكو صدقة من أويه وكان نفلولا يكو سنياناي كو نفلو كو يركو سنياناي كو كان نفلو سنياناي donc ni yaira ko sadaqati bodde ke sababuye ka hada maden senaya ka bo junubula donc an ka sadaqati bo chaya sungalo inkonola wa minha annaha wiqayatu laka minan nar abe sadaqati bo kan nafala ko sadaqati bo beke sababuye ka hada maden kisi ka bo jahannaba tasmama qala sallallahu alaihi wasallam ittaqun nara walau bisiqqi tamra chidon ko isra tasmanye hari tamaro tilance ni bode sadaqati kabila ini jahannaba tasmanye isra tasmanye ika ewa sadaqati bila ini jahannaba tasmanye donc ni yayiranna ko sadaqati bobbe ke sababu ye ka hada maden kisi jahannaba tasmama wa minha husuluka ala du'a'il malaikati laka sadaqati boka nafado yemunye sadaqati bobbe ke sababu ye ibe malikaw ka du'a usoro qala sallallahu alaihi wasallam ما من يوم يشبه العباد فيه إلا ملكان ينزلان ويقول أحدهما اللهم آت منفق خلفا ويقول الآخر اللهم آت ممسك تلفا سرغت بك سببه إذن ملكه قد وصره تيدنك صلى الله عليه وسلم أقول دون سيدته ندون بجوسجه ودون كنو فم ملكه فلا بجكي min malika fula jigina malika doyin ba fode ntigi ala min ba kan na fulon na fakati abin min na fakati do bila nola malika doyin ba fo ntigi ala min ba kan na fulon mina ka tigi mangele yake na te sadaqati bo akan na fulo cinya donc sadaqati bo be ke sababu ibe malikaw ibu ka do usoro o minha abe sadaqati bo kan na fala أنها سبب إنفاق الله عليك صدقة بو أبك السبب على بين نفقة لكيكا ni eye nafaqati like eye sadaqati bo o be ke sababu ala bin nafaqati like e fananka wadde lay munye anana hadisi qudusiya kono qala allah ta'ala ibn adam unfiq alayka ala ko hadisi qudusiya kono
ako hadamade nafatilike ni ala fana ni ala ni nafatilike ka hadamade nafatilike ni ala fana be nafatilike ika donc sadaqati bo abeke sababu ye ala be nafatilike e fanaka wa minha abe sadaqati bo nafawla annaha min a'azam ma yunjizu nisa minan nar sadaqati bo ye fembele bele bade min be muso kisi ka bo jahannaba tasumama qala sallallahu alaihi wasallam tasaddaqanna fa inna aksar kunna hatabu jahannam hadisa salen nana cidan ko muso ayi sadaqati bo parce que aw kama ya jahannaba logode mais na ya sadaqati bo o beke sababu ye ka kisi jahannaba donima donc sadaqati bo ye sababu de na bu muso kisi jahannaba donima sadaqati bo kan nafa do yenni wa minha abe sadaqati bo kan nafa wala mata aztama'at ma shiyami wa iyadati al-marid wa itibali janajati illa wajabati lahu al-janna abe sadaqati bo kan nafa wala sadaqati bo ani su ani ewa katugu janaja ko ani bana bagato fo ni farala nyugonka mugoka donkele obeke sababu ibe do arjanna kono qala sallallahu alaihi wasallam man asbaha minkum al-yawma sa'ima qala Abu Bakar ana qala sallallahu alaihi wasallam man tabali janajatan min tabana minkum al-janajata al-yawma qala Abu Bakar ana qala sallallahu alaihi wasallam من آدم مريدا منكم اليوم قال أبو بكر آنا قال صلى الله عليه وسلم من أتم مسكينا منكم اليوم قال أبو بكر آنا قال صلى الله عليه وسلم ما أستمع أن على إمرين إلا دخل الجنة شيء دندولا أكو سيبو ما أكو بيدغو جيلي زون سنندو أبو بكر كوني أكو بيدغو جيلي جون تارابو بنبغتولا Abubakar akonne ako bi bugu gele jun tara janajala Abubakar konne ako bi bugu gele jonne ewa saragati ke fantanna Abubakar konne ewa ciren ko nunun te faranyon kam mo kele nabada foybe do arjanna donc mbalma jonko ni sungalo la ukanogo isun todo nunun ka faranyon ka ila don kelen kono akan no sungalo inna wala mbalmo sungalo min fulen ni an kan tege foni an ka fonan shiriyake min ye cido ne sallallahu alaihi wasallam ani mugo nyima utemenu sungalo wala uka fonan shiriyabe bolagata de hari na ya suru be sadaqati minbo ube fonan shiriya minke ni sungalo nana dobe faraka de donc an ka hinna nyogono an ka hinna fantawna an ka nyogon koroshi mishiru kono kiwun kono an ka koroshilike mun be dina bahra wala ube mugo la sallu ni fawna an ku kolosi an kan jantula fanta munun bancela an kan jantula bali masru ika bali masru munun be ika sinji munun be I jantula iku topoto iku jatemina iku kolosi desebe minna min deselendo dogube minka yaka fereke ka dogo imboaka ciden ko sallallahu alaihi wasallam akoni mugo kera sababu ye ka dogo bo silama doka ala be qiyama ka dagu dota ka kurta ka boyka akoni mugo min nyai balima silama ni ya sutura jiya kono yomal qiyama do ala bi sutura donc an kan jija an kan tege foni an ka ke fonan sire barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al dhikri al hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يشرب ويساتمه أحد أو قاتله فليقول إني شايم بل من ولك الجو أنكاد أننا أبا هريرة كهدي سلام أقول تيدن كنا دولة كلين سنة دومي فلا يرفس
minnu ye junubu kumaw ye kana ulu fo junubu kumaw kana ulu fo wala yashqabu kana mankan caya mankan lankolo kuma fufalati cidan kunni sunna kana nunun caya de har ni mɔgɔ min n'a y'i kɛlɛ n'a y'i nani a ye kɛlɛ ɲini fɛ e kana tigi nani e kana tigi kɛlɛ e k'a fɔ ne sunnen don a y'a ka sun kɔlɔsi qala sallallahu alaihi wasallam man lam yada qawla zuhri wala amalan bihi falaysa lillahi hajatu fi an yada ta'amahu wa sharabahu aw cidan ko ni mɔgɔ min sunna min ye galon kumaw ye n'i ma ulu foli to ye ani ka baara kɛ ni ngalon ye n'i m'o to ye i sunto ko ala fana mako t'i ka kungo la a mako t'i ka minɔgɔ la i kungona fu i minɔgɔra fu baraji si t'i ye wala a y'a ka sun kɔlɔsi dɛ sunkalo kɔnɔna na a y'a ka sun kɔlɔsi kuma lankolon fɔ a k'a yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ a ma dɔnkili lamɛn misiki lamɛn ko kuntalajɛw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi u ma kilow ka su ɲɛw ka su nɛnw ka su bɔlɔw ka su sɛw ka su nin bɛɛ ka mina a ka janto ninnu bɛɛ la o de y'a to salafu salihu tun kɛra sunkalo kɔnɔna la hari olu bɛ kuranakala min kɛ o t'a kɛ u ka sow kɔnɔ dɛ ko du kɔnɔna mankan ka ca ko n'i tora i ka du kɔnɔ ko n'i ma faratu ko i bɛ don kɔrɔfɔli la u bɛ i ka kuma lankolo bɛ caya du kɔnɔ u b'u ka kurannaw ta ka na sigi misiri de kɔnɔ ka kuranna kala fo ka taa tile bi salafu minnu tɛmɛna ko olu b'u ka sun kɔlɔsi ka bɔ kɔrɔfɔli in ma ani kuma lankolo u b'u ka kuranna ta ka na misiri de kɔnɔ ka tile bɛɛ kɛ misiri kɔnɔ fo ka taa tile bi ka jikiriw kɛ ka kurannakalaw kɛ ko parce que olu ye sun min kɛ u b'u ka sun kɔlɔsi ka bɔ kuma lankolo ni mɔgɔw ka kɔrɔfɔliw ma wala a y'a janto ka sun na a ka sun ninnu kɔlɔsi ka bɔ kuma lankolo ma a ye sun ninnu kɔlɔsi ka bɔ kuma fufalatiw ma a ye sun ninnu kɔlɔsi ka bɔ nɛmɛmɛyaw ma ani kɔrɔfɔliw a y'a sun kɔlɔsi ka bɔ o ma dɛ ciden ko na dɔ la kelen sunna a ko i kana junubu kumaw fɔ i kana mankan caya hari ni mɔgɔ min y'i nani hari ni mɔgɔ min y'i kɛlɛ e kana nani e kana kɛlɛ i k'a fɔ a tigi ma a n t'o ye ne sunnen don an bɛ ala deli sun ninnu kɔrɔsiri ala k'an dɛmɛ o la ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.